n'o ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 13 wulikajɔ dɔ kɛra ni se ani wasa sɔrɔli ye Kidal ale Worodugu ni Kɛɲɛkayan fan fɛ min ye mobili pick-up 3 ye tasuma dara olu kan k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu min ye wolomasiri tabaw ye ko k'u fo baara in kɛcogo ɲuman na an'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la don o don yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min na Fala ye luluninkaw fɛ yen kunun ko an kun y'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko luluni maa caman bɔra a kɔnɔ nka kunun an y'a mɛn ko tasuma ye dugu in fan caman minɛ mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaaw nɔ don sɔrɔdasiw fana u fana bɛ wulikajɔ la Fala ye luluni n'a lamini na maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila a dɔw taara Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Côte d'Ivoire fana bɛ k'a fɔ sa ko ale fana ye fɛɛrɛ tigɛ ani Mali cɛ an ka dancɛko la Fala ye o baaraw fana bɛ sen na o degun kelen hukumu kɔnɔna na Segu Masira mara la sayikaw ko k'u sɛgɛnnen u ye ɲɔgɔn ye kɛ u ka dugutigi fɛ yen bi min ye u ka kamalenkuntigi ye ale ni musokuntigi an bɛ olu lamɛn sini dugutigi an bɛ kuma di ale ma ka bɔ Sayi. Ne ye Seydou Tangara ka bɔ Sayi yan ne ye jeunesse président ye an bɛ waati min ko bi gɛlɛya ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ sabu an bɛ don min komi bi an hakili la baara bɛ taa bolo o bolo kan baara tɛ k'o bolo sɔrɔ an bolo an kulela ka kule anw jeunesse ni dugutigi ni société civile ni musojɛkulu kulekan in an b'a fɔ a mɛn sabu n'an mɛnna an bɛ degun dɔ kɔnɔ don min kan tɛ kabini 2023 fo ka na se 2025 ma minnu bɛ yan nɔ ni balo foyi foyi t'u bolo la olu bɛ a 2 kilomètres n'u tɛ se k'o taama vraiment anw ma se ka faamu an ma se ka faamu tewu ni 2 kilomètres dɔw tɛ se ka t'o la drone bɛ se ka mɔgɔ minnu supporter ka taa o jɔ ka segin o dɛsɛlen bɛ ka kɛ dugu jamana ni jamana ta o bɛ ka kɛ o bɛ k'anw kamana gan dɛ o dun daminɛ na sisan de mais anw ka gɛlɛya kɛlen ni an y'a san joli la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni yɔrɔ kelen tɛ jamana ye fo jamana bɛɛ de ye kelen ye an b'a ɲini fo k'u kɔfilɛ an na pour que an yɛrɛ bɛ cogo an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na. Tiɲɛ yɛrɛ la anw Sayi muso anw bɛ degun kɔnɔ ni degun tɛ fila ye anw Sayi muso anw degun bɛ u y'u seko kɛ dɛ hali bi u dɔ fara kan parce que muso de ye dugu ye ni n ko b'a fɔ anw tɛ se ka bɔ ka taa foyi foyi lama hali kilomɛtiri kelen an tɛ se ka bɔ anw de bɛ dugu kɔnɔ ten an tɛ se ka foyi kɛ an bɛ asiri fɔ bi an b'a fɔ sini an t'a janfa ni wele da kan de k'a lase Asimina ka cɛdenw ma ko anw Sayikaw vraiment gɛlɛya bɛ anw na depuis 2023 fo ka taa se bi ma bi yɛrɛ kɔni depuis le ayiwa nin ye Sayikaw ye Sayi ale bɛ Segu marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko ni degun bɛ u kan cɛ do armée bɛ u ka yɔrɔ la nka ka d'u ye halisa dɔ ka fara lakana kan yaasa u b'a fɛ ka baara minnu kɛ u yɛrɛ kolo la u ka se ka olu sigi sen kan baara minnu bɛ bi n'olu ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o y'u ka kungolataw ye n'u ka sugulataw ye u yɛrɛ ka se ka olu dɔw boloda u yɛrɛ ye baara kɛ nacogo sira fɛ u ka se ka min ye munumunu salow fana kɛ u ka sigida kɔnɔna na min ye u yɛrɛ ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye o ye sa nin waati ninnu kɔni na n'o ye samiya ban waati ninnu ye u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ min b'a to u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka bɔ degun ale ni gɛlɛya tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Sayikaw n'Ala sɔnna ma sini u ka dugutigi ale fana kumakan o bɛ yan an na o fana latɛmɛ k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan télévision so 2 ka bɔ Faransikaw fɛ yen jɛkulu min b'an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an b'a fɔ ma ko AK n'ale ɲɛsinnen don kunnafonidiw kɔlɔsili ma an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko télévision so n'o ye LCI ye ale ni TFM ko k'olu dulon an fɛ yan nin waati in na min ye u ka secrétaire général ale kɔni ye bataki kɛ ka kɛ ni AK maa ɲɛmaw olu ka lajɛ min kɛra novembre kalo tile 12 ka kɛ ni télévision sigili ye sariya mun b'o fɔ sa o y'a yira sa k'a fɔ ko télévision ninnu bɛ tɛmɛ jasira minnu fɛ ni maa minnu bɛ jaw feere an ka jamana kɔnɔ ko u y'olu lakodɔn a baara la kabini novembre kalo tile 9 a yira sa k'a fɔ ko min ye LCI ye ale ye ja dɔ bɔ min bɛ tali kɛ Bamaɲɔgɔn kɔkɔrɔma donni na kosɛbɛ min ye TFM ye ale fana tilala ka sigi k'o ja kelen bɔ tuguni Mali ka taa ale juguya la o waleya minnu kɛra sa o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamaɲɔgɔn kɛbaaw kɔkɔrɔma donni kɔni baara yera kosɛbɛ ja in na jamana ɲɛmaaw kuma ma di olu ma u ma ɲininka u dalakan na foyi ma f'u ye k'a sɔrɔ télévision so in a bɛ baara kɛ cogoya min na o dɔndɔn jamana yɛrɛ kɔnɔ AK yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min na ani télévision ni radio so ni kunnafonidi gafe so sigilen don sariya minnu kan u ko k'olu hukumu kɔnɔna na sa u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bila yaasa sariya
yɛrɛ min fɔ sa k'olu lajɛ fɛsɛfɛsɛli hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ sa n'olu kɔni bɛ nin ja ninnu latɛmɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye télévision ja feerelaw ye k'a ɲini n'u bɛɛ lajɛlen fɛ sa ninnu ja so fila kɔni u kana ye tuguni Mali ale kɔnɔna na ale ni bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Aki ko k'a bɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ nin ko in na Fala ye Kɔlɔnjabakaw fana fɛ yen min ye arajo kayira min bɛ yen o fana datugura kununko sufɛ nka n'Ala sɔnna ma an na tila ka segin o kan sabula Aki de fana ye o fana yamaruya di ko k'o fana datugu tubabuw ka service renseignement ɲɛmaa nin waati laban in na ale tun bɛ kuma na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya minnu bɛ yen bi ni Faransi bɛ ka taa ni olu ye yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛɲininiw kɛ Faransi ka nafa kama fangadaraki min n'a ma sen sɔrɔ anw fɛ yan min ye maa kofɔlen ye a y'i da don o la kosɛbɛ n'o ye Faransi DGC directeur ye a y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ ɲinini kɛ cogo min u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo min a n'u ka laɲiniw bɛ cogo min na o ye ka nafa sɔrɔ siraw min ye sɔrɔ siraw fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ taa Faransi kanu na o kɛra Faransikaw fɛ o kɛra fa o fan u bɛ maaw ɲini k'o bila o baaraw la olu bɛ se k'o kɛ cogo min na min bɛ sɔrɔ Faransi yɛrɛ jamana ma wa fana ko min ye ale ka baarakɛyɔrɔ ye a sigilen don ni fɛɛrɛ ni hakilina minnu ye Faransi jamana ɲɛmaaw de b'u yamaruya o k'o baara kɛ Faransi ani jamana tɔw kɔnɔna na o la sa ale yɛrɛ sigi waati n'o kɛra janvier kalo tile 9 san 2024 ye n'o ye Nicolas Lerme ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin de fɔra a ye a ka baara kɛ tan cogo la waleya min bɛ yen n'o bɛ ka fɔ bi k'a fɔ ko olu ye espions ye k'olu ye ɲininikɛlaw ni fɛnw ye k'o y'olu ka baara ta cogo ye ɲininkali kɛra la sa k'a fɔ k'u ka maa min minɛna Mali kɔnɔna na k'a ko bɛ cogo di a ko k'o y'olu ka baarakɛla ye a ka baara o kɛkun ye sa ka se ka min ye sew sigi sen kan fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to Faransi ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa kofɔlen a y'a yira k'a fɔ ko sigana foyi t'a la Faransi ka don wa min ye ale ka service n'o ye DGC maa don bɔlɔlɔ sanfɛla la sa ja in kɔni bɛ a la ja in bɛ k'a ɲɛfɔ a yɛrɛ bɛ k'a ɲɛfɔ ja in kɔnɔna na baara minnu bɛ yen n'olu kalifara la a ye wulikajɔ minnu kɛ a n'a ye cɛsiri minnu kɛ laɲini min kun kɛlen don a fɛ Mali kɔnɔna na yan o bɛɛ lajɛlen bɔlen don ko in na Fala ye taji ko k'a kɛra baara ye denmisɛnnin dɔw bolo dɛ sifin fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi u caman k'u bɛɛ kɛra taji feerela ye k'an bɛ mobili minnu jɔlen Fala ye taji tayɔrɔw la k'a mobili caman ye garage kɔnɔ mobili korodolo ye ka na u jɔ u tɛ taa u tɛ maa ci ni tuuru ser'u ma ni taji kɛr'u kɔnɔ u b'u kolonkolon ka taa n'u ye ka tila ka n'u jɔ denmisɛnnin caman fana kɛlen don ka moto ta bi Bamakɔ kɔnɔna na u bɛ t'u jɔ station na u bɛ taji bɔ u bɛ taa ta u b'a feere ko fɛɛrɛ kan ka ɲini nin bɛɛ de la yaasa basigi ka na Fala ye maa minnu ye nin ko ninnu jateminɛ olu ko ko sisan n'a ma ɲɛ min kɔ ko taji ko yɛrɛ bɛ ka kɛ tan cogo la a ka lajɛ maa minnu bɛna na taji ta u kana n'u ka vignette ye mototigiw k'olu kana n'u ka vignette ye mobilitigiw kana n'u ka carte grise ye walima fanga yɛrɛ ka wuli k'i jɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mobili o mobili n'a bɛ koronto kana ka koronto ka segin u ka fɛɛrɛ tigɛ o la ani jamana ɲɛmaaw ye layidu mun fana ta ko station bɛ baara kɛ su ani tile o fana ka lawaleya mobiliw fana fɔra k'u tɛ jɔli min kɛ bɔlɔn siraw fɛ ko n'u jɔra k'u bɛna n'aw ta k'o fana ka lawaleya wa min ye kunnafoni ɲumanw fana ka di jamanadenw ma mun bɛ k'a to taji caman nalen don a tɛ ka se ka na di station kɔnɔna na munna station caman fana tɛ ka baara kɛ hakili jagabɔ bɛ ka kɛ nin ka sifinnakaw fɛ ko k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka to ka kibaruyaw di sabula tajiko gɛlɛya in olu bolo a bɛ ka kɛ cogo min o t'a kɛcogo ye kunnafoniya tɛ ka di a la i n'a fɔ a kan ka di cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Fala ye segukaw fɛ yen citerne 17 o donna dɔgɔkun in kɔnɔna na moto jakarta tigiw katakatanistigiw taxitigiw mobilibatigi minnu bɛ segu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen aran jɔli daminɛ kabini kunna siniko min ye tilebilela hawta in kɔrɔ bɛɛ lajɛlen nalen don ka na taji ɲini tiɲɛ don a fɔra sa ko budɔnko bɔra a la min ye sɔrɔsilaka minnu bɛ segu olu fana ka taji feere yɔrɔw fɔr'u ye maakɔrɔ fara denmisɛnnin fara maabakɔrɔ kan sa bɛɛ lajɛlen wulilen don i bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ka se ka taa ni dɔ ye so a yira sa k'a fɔ ko station 22 o de kɔni bɛ segu kɔnɔna na taji feere kan ka kɛ mun na jɛkulu min bɛ yen ni ale kan ka tajiko ɲɛnabɔli kɛ a y'o minnu ta ka yamaruya di olu ma yanni olu fana kana sa o y'a sɔrɔ segu yɛrɛ gouverneur ni maire ani segu marabolotigiw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tajiko kunna segukaw fɛ yen u kun ye baro kɛ Fala ye ko jakartatigi e ti tɛmɛ 400 kan han katakatanitigiw olu fana bɔ o cogoya la min ye mobili minnu bɛ yen sa n'olu man girin olu ta ye 4000 ye o kɛrɛfɛ sa katikati bɛ maa minnu bolo olu ta ye 6000 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye 10 tonnes tigiw ye sa olu kɔni olu de ta bɛ taa se sa fo litiri 200 min ye camion citerne olu ta ye litiri 500 ye segukaw ye baara kɛ tan cogo la yaasa ka se ka tajiko a nɔgɔya segu ale kɔnɔna na
jɛkulu min sigira sa mugan min bɛ di ka se ka o wari ka kamaru ɲɔgɔn kan ale jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'a comité de pilotage ye u y'u ka jɛrɛ min kɛ alamisa don u y'a kɔmasegi baara kɛ kunnafonidilaw ye a kɛnɛ kan sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 6 o ɲɔgɔnko k'o taara ka di Mali énergie di Mali ma ko ale ka se ka baara kɛ Saka Samake ni ale yɛrɛ ye trésor directeur ye ka taa se Madani Dramé ma ni ale énergie directeur ye ministre min bɛ courant ni jiko kunna olu bɛɛ lajɛlen ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Boubacar Mawo Diané ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Fala ye wari min filɛ nin sa n'o dira énergie ma a bɛ bɛn sefa wari miliyari 6 miliyɔn 265 k'u k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka taji bondo k'o sigi u yɛrɛ tɔgɔ la groupe électrogène minnu b'u bolo ka se ka olu baara kɛ musaka in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko a sigilen sen kan a ka kiiri min jateminɛ minnu kɛra ka bɛn ni Novembre kalo tile 12 ye o de ye nin jaabi in di waleya in na sa u y'a yira sa fana k'a fɔ ko jɛkulu bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ la fana juillet kalo tɛmɛnen tile 16 Fala ye k'u kun ye musaka min di énergie ma o ye miliyari 24 ye o b'a to sa énergie kun ka se ka wuli ka taji sa ka se ka baaraw kɛ min ye trésor directeur ye n'o ye Saka Samake a ye ɲɛfɔli fana kɛ musaka in ale kɛcogo la wari mun sɔrɔla nin waati laban in na o ye sefa wari miliyari 89 miliyɔn 172 o de kɔni sɔrɔla o la sa wari in na min ye sɔrɔdasiw ye miliyɔn 50 o dira olu ma olu ko kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ nin waati in na o fana taara musaka in na min ye sefa wari yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wari min yɛrɛ kun sɔrɔla kun filanan in na o ye miliyari 60 miliyɔn 265 o de kun sɔrɔla Saka ka fɔ la nin waati in na wari min yɛrɛ tɔ kɔni tolen no olu bolo Fala ye o ye miliyari 8 miliyɔn 907 o de b'u ka wagane kɔnɔna na énergie ka miliyari 6 bɔlen a la ale ni wolomasiri taba ka miliyɔn 50 bɔlen a la musaka min b'u bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen a dikun ye jamanadenw ye wari min di fɛɛrɛ min sigira sen kan sa ka se ka o baaraw kɛ ale kɔni a kɛkun ye o ye minisiri min bɛ courant ni jiko kunna ale ko nin kɔni n'a to sa olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa yanni sunkalo cɛ n'o ye février kalo nata ye san 2026 ka se ka o baaraw sigi sen kan min ye funteni lahawta min fana bɛ nale ani farafinna ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min bɛ nale ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan courant maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔna na n'u ye taji bondon ye k'o sigi u yɛrɛ bɛ se k'u ka taji mara yɔrɔ minnu na ka se ka baara kɛ n'a ye hali n'o y'a sɔrɔ tajiko dɛsɛ o donna jamana kɔnɔ énergie k'a kan ka o baara kɛ minisiri Diané n'o ye maaw ye a ko fana ko nin waleya in ko fo ka bonyamasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye ka bonyamasegi kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ jamanadenw ye olu minnu sɔnna k'u ka musaka di a ka don nin da fɛ jamana bɛ se ka bɔ a gɛlɛya in o kɔnɔna na cogo min na baara in k'a na to sen wɛrɛ sɔrɔ Fala ye u na bɔ kalo 6 wɛrɛ ka fana ɲɛfɔ jamanadenw ye a kan ka kɛ cogo min na Bananbagaw fɛ ekɔliso 2 olu datugura Bamasuwalen ka wale kɛbaaw olu ye olu datugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kerewanekaw ka ekɔliso ale ni Badum ekɔliso olu bɛɛ lajɛlen bɔra o commune kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen datugura nin y'a dɔgɔkun kelen jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw olu de nana ka na nin baara in kɛ u kɔni y'a yira sa ko ekɔli karamɔgɔw k'olu ka taa kalandenw ka taa k'u ka bɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ u t'a fɛ ka se maa ma min ye power bank ye Fala ye power bank ko ale de kɛlen no fura ye bi bangasikaw fɛ yen dɛ kurantigɛ banbali min bɛ yen k'o de b'a to sa tile kɔni fɛ sa u b'a bila tile kɔrɔ tile b'a fan da yen o la sa waati min n'a fara maaw b'u mago ɲɛ a la ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ danɔgɔn na i n'a fɔ 1000 ni 200 ko bi bi na k'a taara kɛ sa min ye 3000 ani 4000 ye ko olu de bɛ a sɔrɔ bangasikaw fɛ yen a kɔni ma ka di kosɛbɛ sabula kuranko dɛsɛ in na k'a dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ se ka min ye hali ordinateur yɛrɛ minɛ wa min ye jamajɛrɛw fana baaraw ye a bɛ se ka olu dɔw kɛ baarakaw olu ka commune kɔnɔna na lajɛ fɔlɔ min bɛ mairie tɔgɔ la u y'o kɛ musakako hukumu kɔnɔna na min ye mairie ɲɛ sa ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Aminata Mayiga ye ni ale yɛrɛ ye maire ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u ka nin baara in kɔni u bɛna fɛn kɛ sabula min ye u ka maire kɔrɔ ye n'o ye salaire hum ye ala ye ale ka kalifa minɛ a la mairie sigilen kura min filɛ nin sa san wɛrɛ musakaw kan ka kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye baarakaw fɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye miliyɔn u ka musakaw kɔni bɛna bɛn o ma nka min ye miliyɔn 10 ɲɔgɔnna ye u kan ka se ka o kɛ ka baara ɲɛbila baaraw kɛ yanni san ale ka yɛlɛma u y'a yira sa k'a fɔ ko sa k'u ka musakaw n'u ka sɔrɔtaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ fɛn minnu fɛ o ye sanni feere ni taa ni ka segin ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ impôt sara ale n'u ka TDRL
kalanso sigira masinakaw fɛ ka ɲɛfɔlikɛw ye jamana yɛrɛ sɛbɛnbaw kan i n'a fɔ sariya sɛbɛn min sigilen don senna n'o ye sariya sunba ye ka taa se kalata sariya sɛbɛnw ma min ye assise nationale ye laɲini minnu kɛ ani deni k'olu bɛɛ lajɛlen ni code de collectivité mara taabolo sariyaw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye baara in bɛ ka kɛ masinakaw fɛ famaku ale ka tako filanan hukumu kɔnɔna na sigira mara ani ni bɛn sinsin ni olu de y'a sigi sen kan tile 3 in kɔnɔna na maa minnu nana kɛnɛ kan sa n'a bɛ maa 100 bɔ ɲɛfɔli kan ka kɛ olu ye dugutigilakaw olu b'a kɛnɛ kan ka fɔ mɔgɔw sifinw ale ni marabolo maratigiw olu fana bɛɛ lajɛlen b'a kɛnɛ kan Médecins Sans Frontières gawokaw fɛ ale ye kimɛli kɛ yanni san 2026 cɛ a ka baaraw taabolo la o jɛrɛ kɛra gawokaw fɛ nin kalo in tile 13 k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko o senfɛ sa u ye baara minnu kɛ anu kan ka baara min boloda san wɛrɛ k'o ɲɛfɔ gouverneur a y'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na u sigili ni sisan cɛ u sera ka fɛn minnu sigi sen kan ani ka baara minnu kɛ dugudenw olu ye u y'a yira sa k'u kɔni bɛna n'u cɛsiri kosɛbɛ fura ɲɛnamaw bɛ se ka na cogo min na Gawo kɔnɔna na i n'a fɔ ɲɛmaw y'a ɲini u fɛ cogo min na salon ko k'u ye min don fura la a bɛ taa se fo sefa wari miliyari caman ma wa min ye san wɛrɛ ta ye u bɛna n'o baaraw fana kɛ k'a daminɛ sa san 2016 ka se san 2025 ma k'u ye sefa wari miliyari caman de don fura la an'u ka baaraw kɛcogo la Gawo a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na Fala ye kunungo musow tɔgɔla so min filɛ nin ye Bamakɔkurakaw fɛ yen n'a fɔ a ma ko sɛndifu u ye tasibila kɛ yen tasibila in kɛra maa min ye sa o ye Mariam Sise min fatura ni Bamacɔle kɛbaaw ni ŋɛlɛkɛlaw y'a ni kɛnɛ karaba jumajan tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ min ye maa min fara novembre kalo tile 7 Fala ye o tɔgɔla sa jɛrɛ in kɛkun ye o ye min ye Aïssata Sise ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Sato Madame Aïdara Fala ye ka taa se Sina Dama ma min ye Jacqueline Eveline ninnu ye kunbabaw u bɛɛ lajɛlen nana tasibila in kɛnɛ ka wele Fala ye minisiri min bɛ muso du ani denbaya kunna ale fana nana min ye Mariam yɛrɛ somaw n'a teriw ye u nana Fala ye u ko k'a ma ban han sabula k'a taara ka den kelen to den ma fana fɔ ko jamana ɲɛmaaw k'u hakili to o la sabula bi Mariam kumakan Mariam mirina ni Mariam ka taabolo n'a ka tabiyaw u bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka matarafa min ye bando minnu tun sirilen n'o ye kumakanw tun b'o kan o ye bɛn ni kelenya kumakanw ye o ye Mariam an tɛ ɲinɛ ɲinɛ i kɔ fiyewu an terimuso an balimamuso an tɛ ɲinɛ i kɔ jamana ɲɛmaaw kɔni ye enveloppe belebeleba dɔ di Fala ye ko k'o di a somaw ma min ye fure in ye ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya kunbaba an b'a fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la nin ko in na Fala ye Air Burkina u bɛna taa kari forobamugu la han siɲɛ 5 ka u bɛna n'o daminɛ min ye Air Burkina ye Waga Bamako Fala ye k'a daminɛ ntɛnɛn araba ani dimanche ni maa min b'a fɛ ka taa Wagadugu on zone toujours maintenant siɲɛ 5 dɔgɔkun kɔnɔ min ye a musaka fana ye o fana sɔngɔ binamatɔgɔ binnen don kosɛbɛ sabula a taa ni segi e ko 40 tɛ de o la sa maa minnu kɔni b'a fɛ ka taa joona ka segin joona i senfa i ka sanogo yɔrɔ ɲini Air Burkina a chef d'escale Bamakɔ yan min ye nin ko in ye Fala nin ka d'anw tulo la dɛ n'i bɛ Burkina ka i bɛ Gana o an bɛ Air Burkina baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo min ye ɲɛmaabaso ye Wagadugukaw fɛ place de la Révolution kɛrɛfɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo Fala ye Coupe d'Afrique nata in ko n'Ala ma farati e ko anw fanfɛ jamanaw tɛna dan ndolatɛya 33 ma wa o hukumu kɔnɔna na sa farafinna an fanfɛ jamanaw nanzarakan fɔ jamana minnu na sa olu y'u ka dimi yira koyi Coupe d'Afrique yɛrɛ bɛ daminɛ décembre kalo tile 21 san 2025 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 18 san 2026 ko nka ko min ye ndolati min kan ka k'a kɛnɛ ka Fala ye 52 don farafinna ŋanaminɛŋanaw ndolati sira fɛ olu ka kɛnɛ don télévision sobaw fana olu fana ka kɛnɛ don nka min ye anw fanfɛ telew ye jamana télévision so ani kɛnyɛrɛye tele minnu bɛ anw fanfɛ farafinna yan ani cɛncɛnfuga jamanaw la Fala ye k'olu kan ka ndolati 33 de lajɛ 52 in kan koyi k'o sababu kɛ mun ye maa minnu bɛ yen ni nin ko ɲɛmaya b'olu bolo olu y'a di Anglais jamanaw ma olu b'a bɛɛ lajɛ ani farafinna kɛnyɛrɛye télévision so kelen bɛ yen farajɛlakaw fana o kɛlen don ka ndolati in bɛɛ lajɛlen san pewu kafu ale fɛ o la sa télévision so minnu bɛ yen n'o o ye farafin jamana minnu bɛ yen ni faransikan bɛ fɔ ye Fala ye k'olu ye bataki kɛ ka ɲɛsin kafu ɲɛmaa ma koyi lɛtiri in kɔnɔna na
u y'a ɲininka sa ko n'o ye Patrice Motsepe ye ko tilennenya ani jɛlenya k'u k'o don ko in na koyi sabula farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ i ka faso ka kɛ kɛnɛ kan i t'o ndulatan ye k'o ka gɛlɛ min ye kani ye sa ko farafinna ka ɲɛnajɛ de don fɔlɔ yan'a ka kɛ sanni ni jago feere ɲɛnajɛ ye k'u b'a ɲini kafu ɲɛmaw fɛ fala ye u ka ɲɛfilɛ kɛ nin ko in na Marokokaw ka ndulati min ye farafinna jamana télévision so u bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ min ye jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ɲɛda a ko kan cogo min na fala ye an yɛrɛ fɛ yan jɔn bɛ se ka Mali télévision so sɔrɔ bi n'i tɛ canal sanfɛ o tɛ yen o mun nana n'o ye an k'o wuli fɔlɔ parce que problème ye mun ye canal o télévision jafeerela tɔw o u fɛn fɛn b'an fɛ yan n'i i ka abonnement banna pewu i ye wari min sara kalo kɔnɔ n'o banna i tɛ farafinna télé si ye i tɛ foyi burukinakaw y'a fɔ o don ko n'u tɛ o kɛ k'u k'u ka minɛnw cɛ ka taa mais mun de nana n'a ye télévision na kuma ya 83 fala ye canal kun tɛ yen o bɛɛ tun bɛ t'i ka télé san i b'i ka antenne san i b'i ka télévision lajɛ a y'a sɔrɔ an cinin don mais bi mun nana o b'o la f'i ka kɛ canal kan dugu bɛɛ bɛ canal san canal dɔgɔmanda ye 2000 ye panneau ni abonnement a dɔgɔmanda o y'o ye fala ye kalo o kalo du joli bɛ o sara bi Mali kɔnɔ o sɔrɔ jamana yɛrɛ kan k'i sigi ka miiri kɛ hakili jagabɔ kɛ o la aw ma aw yɛrɛ ka télévision yɛrɛ lajɛ aw fɛ yen fɔlɔ o aw bɛ taa mun fɔ Coupe d'Afrique ye fala ye télévision so tun kan ka kɛlɛ de kɛ fɔlɔ canal min bɛ ka taa nin bɛɛ san ka taa ja bɛɛ san Coupe d'Afrique ja bɛɛ san n'a bɛna tila k'a feere u ma u k'a f'u ɲɛna aw n'anw bɛ baara kɛ kun jumɛn de la de yan yɔrɔ la an b'an ka jamana minisiri wele a ka wuli k'i jɔ nin ko in na télévision n'a fɔra ko Mali bɛɛ de ta ye Mali télé o tɛ tiɲɛ ye bi dɛ jafeerelaw de ta ye Mali télé mun nana ni o ye mun y'o kɛ u k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que maa si tɛ yen bi k'i ka télévision san i yɛrɛ ye k'i bɛ se k'i sigi k'a lajɛ Mali fantan naani fɛ o tɛ yen f'i ka canal san walima i ka jabɔ télévision wɛrɛ san i k'olu ka bouquet san i b'a ye wa n'i ka abonnement fana banna i ka Mali télé bɛ tigɛ i la fala min ka jugu nin bɛɛ ye Coupe d'Afrique mana daminɛ san i b'a sɔrɔ Côte d'Ivoire bɛ ka Côte d'Ivoire ka ballontan bɔ canal b'a tigɛ i b'a sɔrɔ Mali bɛ ka Mali ka ballontan bɔ o b'o tigɛ Sénégal bɛ ka c'est à dire fɛn o fɛn bɛ yen k'i bɛ se k'a lajɛ télévision wɛrɛ la o b'a tigɛ hali ni faransikan donnata bɛ TFM min tigɛlen filɛ nin ye faransikan ballontan bɛ tɛmɛ TFM kan maa si t'a ye yan u b'a tigɛ k'i yamaruyalen tɛ k'a lajɛ e dun ye i ka wari bɔ k'a don o la munna olu ko tɛ se ka ɲɛnabɔ an b'a fɔ an ka minisiri ka wuli k'i jɔ nin ko ninnu na yanni k'u pan ko kani nin degun b'an yɛrɛ dala yan fɔlɔ ni canal t'i bolo i tɛ Mali télé lajɛ ko télévision ye bɛɛ ta ye o tɛ tiɲɛ ye jafeerelaw de ta ye Mali télé min ka d'u ye olu de b'o kɛ cogoya min ka d'u u b'a kɛ ten wa bɛɛ b'a kalama fana bɛɛ sɔnnen don a ma wa bɛɛ bɛ k'a san fana an ka sifinw fala ye min ye an ka ndolatala denmisɛnninw ye olu kɔni ye Zambi bɔ baara la kunu fala ye 3-1 ko ni Ala sɔnna a ma tarata nata in an ni Maroc de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la hukumu kɔnɔna na san ndolatan bannen min ye Kilodou Sulemani Kulibali ni Sule don e b'ale dɔn kosɛbɛ ale bɛ kɛnɛ kan ye denmisɛnnin minnu yɛrɛ filɛ nin ye fala ye ale de y'u ka kunnafoni ɲɛmaa ye fédération ye ale de ta ka danaya d'a kan Sule min bɛ Kilodou la n'o Sulemani Kulibali Masa Solo a ye ja dɔw ci an ma an ka jɛ fɔlɔ kan min ye dege karamɔgɔ Adama Jɛfa Jalo ndolatan in kɔfɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ an k'o lamɛn. Voilà, l'objectif c'était qu'à gagner la 14 suivante, donc denmisɛnninw ye respecté et Ala y'a nɔgɔya. Coach ka force kɛra mun ye bi? Bon, déjà, on déjà il s'est regroupé très bien derrière. Et qu'il est maintenant physiquement aussi, c'est une équipe costaud. Donc il fallait jouer notre football en un ballon dans un temps sur là. Voilà, qui a permis de bouger le déplacement, qui a incertitude, qui a un bloc là. Donc là, pour nous gagner bien, on sera voté. Donc on regarde le match clé, je pense. Coach Amebido va égaliser, il m'a douté. Non, m'a douté. Elle n'a sur le ballon, mais m'a douté. Je me disais, on a failli se gagner autrement. Il y a un but, on a paniqué. On continuera à enseigner le ballon. Voilà, donc elle n'a sur bien laissé la balle, mais ballon on a dit aux jeunes de rester fort mentalement. Parce qu'en allant là, on savait qu'il y a un match par match, 8e de finale, préférence de coach là-bas. Préférence, c'est qu'il y a bon niveau pour atteindre, il va se faire nous regarder. Donc, on est au Maroc, aux États-Unis, on a matché la descente. Donc, on est allé à la fin, d'autres ont gagné la Bessémina. On va faire tout. Malé, on est son dialogue, nous avons une qualification, il y a un moufouille. Un moufouille, on va le demander. On a un de Kamaka, Malé, on a des soldats. Avec tous les problèmes aujourd'hui qu'on a chez nous,
donc an b'a dɔn ka fɔ nin victoire in bɛ mɔgɔw la nisɔndiya nin victoire bɛ mɔgɔw ɲinɛ problème caman kɔ donc an se mana kɛ fɛn fɛn an bɛ continuer k'o kɛ inchallah pour que ka se ka maliyɛnw la nisɔndiya k'u content inchallah. min ye Maroc ale ni États-Unis ne tun bɛ ɲɔgɔn na o balontan kun ma ban nka Maroc ye se sɔrɔ sisan entraîneur i yɛrɛ y'a fɔ cogo min préférence t'a ko la Massa Solo a ye kuma di Ibrahim Jakite ma Ibrahim Jakite ale fana ye denmisɛnnin ye min ka ndolantan nin waati na a bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ an ka ale fana lamɛn Massa Solo ka kuma bara la. Comme kɔrɔlen an bɛ coach ka conseiller dessus coach ka kuma an b'o lamɛn ka ɲa yɛrɛ ka focaliser o kan an bɛ ɲɔgɔn la motiver tuma bɛɛ bon an y'a fɔ ɲɔgɔn ye match an b'a ta i n'a fɔ finale bon an y'o de kɛ i n'a fɔ match tɔw bɛ kɛ cogo min na a nɔgɔyara an bolo an b'an cɛsiri ka dɔ fara baara kan ni Ala ni kira sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ an bɛ dɔ fara baara kan yɛrɛ de an ma foyi kɛ fɔlɔ nin y'a daminɛ de ni Ala sɔnna n'an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ baara kɛ. Alors bi match fana an b'a don u b'a bɔ duti mana aw kunkolo la. Jamais sans duti don dɛ an b'a dɔn tant que tile ma fiyɛ tant que a ma ban balontan ma ban an bɛ balontan daminɛ a daminɛ fɔ a laban an tɛ dute. Mali balontan kanuba bɛɛ content don nin waati in na i bɛ mun f'u ye. aw ni ce aw merci Ala ko sara. Ayiwa Massa Solo ma da o ma ko Fala ye min ye Sulemani Kulubali ye Clé la ale min ye denmisɛnninw ka officier média ye a y'a ka jabarani a y'a jɔ an ka lasigiden na Fara ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Dede Ousmane ni ale y'an ka lasigiden ye i b'a kalama ka bɔ ale de kɔni tun y'an ka ministre kalan ministre ye gouvernement min tun bɛ ni Sogɛli Kokala Mayiga ka gouvernement fɔlɔ don n'a cira ale bɔra o de la k'a bila ka taa lasigiden nka Fala nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi i t'a cɛ dɔn a cɛ ye général de min fatura voilà général Sulemani Yakuba Sidibe u b'a wele ko Bɛbɛl ale ni ATT ninnu de promotion ye EMIA la ale yɛrɛ de y'a da ATT la ko ATT o furumuso de don ale fana y'an ka lasigidenya kɛ Alimaɲikaw fɛ yen furancɛla fanga n'ale ATT tile la ale nana ye o kɔnɔna na gendarme don ale furumuso o de ye Dede Ousmane ye an ka lasigiden don Qatar an ka ale lamɛn an b'a fɔ ma ko double général muso ye général ye cɛ ye général ye. Sodiya ni muɲɔgɔn bi tuguni maliyɛnw caman na sunɔgɔ hakili bɛ sigi parce que chaque fois que denmisɛnnin ninnu gagnera a bɛ komi n'a y'a sɔrɔ i ye nin kura de don Mali la u ye Mali kunna wolo bi yɛrɛ ta kɔni u ni équipe min tun bɛ ɲɔgɔn na o fana tun tɛ équipe fitinin ye dɛ Zambi mais alhamdulilayi u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ se balontan na u ye layidu d'an ma kunasini yɛrɛ a bɛ kɛ ɲɛna k'u bɛ gagner wa u gagnera fana donc vraiment k'u féliciter hali bi k'u encourager u ka taa ɲɛ. On va fouiller, on met nous soutenir, nous supporter avec toute l'équipe. Aujourd'hui, Ghana, ministre des Affaires étrangères, Ode Nana Kana Mali supporter. Donc, kaka supporter ou fana blakana awya ye yoro animé chogomna donc o e courage do anga dimsenu na o e ninkura dula alhamdulillah ambe barka dawi on remercie vraiment le ministre des Affaires étrangères du Ghana anaka ambassadeur ani AS ambassadeur ou be fana tumbi ano tuguni chaque match du Mali AS ambassadeur ou be bikaya c'est comme ni Burkina fana ta sera en fana beta hali Niger mi équipe tabulo ambe beta AS équipe supporter. Ousmane Traoré an b'a fɔ Mali lasigidon don Qatar kaw fɛ a sigiyɔrɔ bɛnnen don Doha ma nin waati in na Fala ye Coupe d'Afrique a taali ma nɔgɔn dɛ jɛkulu dɔ sigira an fɛ yan Fala ye ko commission nationale min bɛna mobilisation kɛ CFA wari miliyɔn 200 k'u bɛ k'o de ɲini yaasa an ka jamana ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya Marokokaw fɛ yen cogo min na Fala ye Coupe d'Afrique san 2025 min ye jɛkulu in ye a y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ yanni dulatiw bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye baara in kɛra dunanjigiso la dunanjigiso min n'o bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa o ye Musa Bamara ye ale yɛrɛ minisiri ka baarakɛyɔrɔ maa ye maa minnu bɛ sa n'olu y'a ɲɛmaa dangaw ye Alhaji Diko ye o fana ye premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ maa ye Musa Sylvain Jakite Fédération Malienne de Football o premier vice président ye ale ye Fala ye min ye ni maa kofɔlenw ye sa o ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye Musa Bamara ko kuma yɛrɛ daminɛna Fala ye k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛkun ye min ye o ye bɛɛ lajɛlen ka se ka u dɛmɛ yaasa Mali ndolantannaw olu bɛ se ka yeko ɲuman kɛ cogo min na Coupe d'Afrique la min bɛna daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kuncɛ janvier kalo ale tile 18 min ye Mali fédération ye Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso
o ye yamaruya d'u ma sa nin jɛkulu in ka sigi jɛkulu in ka se ka baara kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka musaka ɲini musaka min b'a to sa min ye an ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ Coupe d'Afrique tɛmɛnen na an ka tɛmɛ o kan an taatɔ min filɛ Maroc nin ye k'an t'a fɛ ka taa kɛ tɔw bilasiralikɛla ye fala ye walasa bɛn ni kelenya k'o sinsin yan k'an fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka denmisɛnw ka se ka taa ɲɛda ɲuman yira diɲɛ selekena ni fan bɛɛ lajɛlen na farafinna banko kan k'o ye ka laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan ye min ye se ɲuman o ka sɔrɔ baara ka se ka kɛ ka ɲɛ minisiri fɔma k'a ye o ɲini fɛ walasa min ye jɛkulu ye n'o ye commission de mobilisation ye fala ye ale ni fédération malienne de football olu de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa musaka lajɛlen ye fala ye olu ka labɛnw fana bɛ sen na maa min fana bɛ yen sa n'o y'an ka lasigiden ye nin waati na Marɔkaw fɛ yen Fafere Kamara ko ale fana ka ciden fana tun bɛ kɛnɛ kan baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na Coupe d'Afrique in y'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Mali e ko anw tɛ groupe A kɔnɔna na wa fala ye an ka groupe in ma nɔgɔ dɛ min ye Maroc ye an n'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ni Zambi fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye min ye an ka jɛkulu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko Comore ko fana b'an ɲɛ yen compétition kɔni anw ka cɛdenw an bɛna taa a daminɛ sabula jamana 24 na bɛɛ caman sigilen fana ka Mali kɔnɔ ko an kɔni tɛna se ka bɔ an taako fɔlɔ an ka groupe kɔnɔna na Comore ale ni Zambi ni Maroc cɛla k'an n'an jija kɛ ka se ka se sɔrɔ ka taa ɲɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔ in na nin bɛ dan sigi tilegan in na kibaruyaw la mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ mura mangani b'a la han ala k'a nɔgɔya n t'a dɔn maninkaw ka mura fura ye min ye sa ala k'a nɔgɔya a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36